An sɔrɔ ka segin ka na min kibaruya tɔw ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu don wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te siffler. Falai Marokokaw ne m'a fɛ ɲɛna n ko ni da in yɛlɛla n k'a ka fisa ni papier visa tɛ yen i bɛ biyɛnsɔngɔ dɔrɔn de ɲini Fala ye APDP ale ɲɛmaaba n'o ye professeur Samasegu ye Mamadou Samasegu ye ale bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan ye a bɛ fɔ min ma ko JTEX Africa o bɛ ka kɛ Marokokaw fɛ Fala ye min ye Marok masakɛ ye ale yɛrɛ nana kɛnɛ kan ka na baara ninnu kurumo karili kɛ baara in bɛ tali kɛ sa bɔlɔlɔ sira ale suguba don min ye farafinna ani diɲɛ fantan ani naani olu bɛɛ lajɛlen talen don fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ɲini yaasa min ye subahana mansin ye san 2026 a kimɛli baara bɛ se ka kɛ cogo di kalo saba fɔlɔ mun tɛmɛna mun ni mun sera ka kɛ o kɔnɔ min ye cybercriminalité ni cyber tɔw bɛɛ lajɛlen sa kɛnɛya ko ta nasira fɛ sɛnɛko ta nasira fɛ yiriwali ko ta nasira fɛ ka taa fara hakili jagabɔ kan ale ni yiriwali siraw k'olu bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'a lajɛ tɔnɔ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la jɛrɛ in nafa ye min ye Fala ye diɲɛ magobatigi minnu nana n'i b'a kɛnɛ kan n'u bɛ se ka kuma a bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo di la ka baara kɛ o ye anw ka APDP ɲɛmaaw taa kun ye nin kɛnɛ in kan yaasa Mali fana n'a ka fɛɛrɛ n'a ka baara min bɛ senna sa bɔlɔlɔ sira fɛ lakɔlɔsili ta na sira fɛ k'o lajɛ k'o sanga tɔw ma falen bɛ se ka don a la k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan n'an bɔra ye Kulukorokaw fɛ yen nkalo in tile 22 kununko olu ye tile 2 baro sigi sen kan sa ka kimɛli daminɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min b'u ka dugu kɔnɔna na min ye maaninfinw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan sa yiriwali kuntalajan bɛ se ka kɛ badabada ye cogo min ka kɛ ni PNUD ale ka dɛmɛ ye baara in y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa Kulukorokaw fɛ yen n'o bɔra la sa u bɛna a bolomada n'an bɔra yen an bɛ taa Katikura polisiso o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Ablaye Keyita ye n'o ye commissaire principal ye ale ka dan kan o ye commissaire de police Musa Sangare ye o la sa k'a daminɛ avril kalo tile 14 kana bila tile 16 la siganama 2 olu y'u bolo da olu ka ko bingalikɛlaw don Katikaw fɛ yen waliya in u ye waliya cɛjugu min ta k'a kɛ a y'a to sa sefa wari miliyɔn 3 kɔni o taara fiɲɛ fɛ wulikajɔ in ale sɔrɔla mun fɛ
maa dɔw de bɛ bingara olu ka tiktok sanfɛ u wulila ka n'u ta da min ye kɔnpolo abulayi keta a n'a ka danga olu ɲɛkɔrɔ n'o ye musa sangare ye katikurakaw fɛ yen fala ye ko ni maa ninnu tun bɛ ka mun kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ sa u b'a fɔ sa ko minɛnw n'an ma hakili sigi u b'an fa o tiktok kan u bɛ minɛn kɔmande i fɛ ka taa ta ka n'a bila u ka butigi la fala ye o la sa sarali de bɛ kɛ baara ye u y'a kɛ dɔ de la o ko ko ayi k'a tɛ se ka to tan cogo la ale wulila k'i jɔ o la sa siganama fɔlɔ minɛna n'o ye fd ye san 28 kati kɔkɔ taali kɛ ale ka so ale fana m'a bila dagirinda la koyi a ko k'ale kelen tɛ ka baara in kɛ dɛ k'ale ni mf don o ye san 23 ye ninnu bɛɛ lajɛlen wulila ka na sa katikurakaw ka polisi birigadi kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw de nana daminɛ sa k'a lajɛ maa kofɔlen ninnu k'u yɛrɛ ka kow ɲɛfɔ u ka sɔrɔ sa k'a ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni tun bɛ min kɛ ni i kan ka taa fɛn livrer olu ma fala ye olu b'a fɔ sa k'i kana i k'i sigi k'i hakili latigɛ maa de bɛna ka na i ɲini a kan ka na wari di ma ni musaka ye nka waati min na e ye minɛnw di u b'a kɛ minɛn wɛrɛ kɔnɔ u bɛ taa n'a ye u minɛlen u taar'u ka so ka t'u ka minɛnw lajɛ kasika o tɛna kɛ mɔbili dɔ ye sa wa n'o ye mɔbili rideau ɔrɔbu kɛ ɔrɔbu kasita ko o ɲɔgɔnna 100 o yer'u bolo min ye toyota kelen u bɛ minɛnw ta n'o ye katakatani ni moto taxi o bɛɛ lajɛlen yer'u bolo o la sa polisilakaw ko nin sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ olu bɛ se ka dan yɔrɔ min na o ye nin ye u b'u bila ka t'u di kiiri tigilamaw ma u ka se k'u ka baaraw sigi sen kan k'an k'an hakili to an yɛrɛ la bɔlɔlɔ sira fɛ sanni feere ta na sira fɛ a ŋanamu ani a gosiliw bɛ ka caya kosɛbɛ polisiw ka directeur ale ka laɲini ye nin ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kɔnɛ ka taa se ministre Dawudu ka dɛmɛ ma sa min ye Katikura polisiso maaw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn sɛbɛn ale bɔra maa min yɔrɔ o ye Kɔnpolo Berete ka bɔ polisi direction na polisilakaw ko sa ko Mali fan o fan n'i b'u wele ni degun b'i ka fala ye 101 n'i y'o kɔrɔ i b'olu sɔrɔ OCS ale min sigilen don jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen yaasa ka se ka drogue ni kiribikirifɛnw kɛlɛli baara kɛ n'a ɲɛmaya bɛ colonel major Fuseni Keyita bolo ale min ma anw ka ba bolo fɛ yan sa u y'a yira sa ka fɔ ko nin kalo in tile 18 siganama 2 u y'olu minɛ min ye tramadol o paquet 15 de yira u bolo a fɔ ma sa ko 250 mg min ye comprimé 1500 drogue kisɛ la o de tun bɛ olu bolo maa kofɔlen ninnu minɛlen sa a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw nɔ bonyana ka min kɛ min ye OCS maaw ye olu y'u bila ka taa tribunal lakaw olu fɛ yen nin waati in na min ye Mali délégation ye olu ye Ghana taw bisimila an fɛ yan n'o ye chargeur ye donibatalaw jamana filaw u y'u bolo di ɲɔgɔn ma sa k'a yira sa ko min ye Bamako ale ni Akara taa sira min b'u fɛ o baaraw ka se ka sigi sen kan min ye bɛnkan sɛbɛn ye a bɛna na to sa jagoko kɔni bɛna na daminɛ kurakura ye tuguni Mali ale ni Ghana ani ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye an ka minɛnw bɛ se ka taa cogo min na ka na wa Ghana fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogo min an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don seko ni dɔnko ale kɔnɔ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Tarata avril kalo tile 21 tɛmɛnen min ye Mali fɛnkɔrɔ lajɛyɔrɔ n'o ye musée sa ale yɛlɛmali baaraw olu boloda la
ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamu Dafe ye lasigiden min bɛ yan Espagne tɔgɔ la ale fana tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan sabula Espagne jamana olu ka baɲumankɛtɔn yiriwali sira nasira fɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔ la o de bɛna dɛmɛ ta ka don Mali ma yaasa musée bɛ se ka taabolo kura sɔrɔ cogo min taabolo min na taa sira saba fɛ sira fɔlɔ e ka kalan kɛ musée yɛrɛ baarakɛlaw kunna u bɛ se cogo min na ka se ka musée baaraw kɛ ka ɲɛ filanan o ye musée yɛrɛ fɛnw maracogo ye ka se ka olu yɛlɛma sabanan o ye ka yiriwali kɛ sa fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen kan musée ka kɛ yɔrɔ ye sifin fara denmisɛnnin kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ni dungo sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na min ye ka kɛnɛ fɛrɛ Dawuda Keyita n'ale ye musée directeur ye a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin espagnolkaw ma k'a yira sa k'a fɔ ko nin bolo ni ɲɔgɔnma min filɛ nin ye a ka fisa olu yɛrɛ ma fɔlɔ sabula o yɛrɛ na dɔnniya kuraw sigi sen kan min ye musée yɛrɛ fɛnw ye fana olu lamara cogo na se ka sigi sen kan kɛnɛ na fɛrɛ min ye ni dingɔ yɔrɔw ye olu na sɔrɔ musée ale kɔnɔna na lasigiden n'o o ye Antonio Guillen Hidalgo ye a ko ko nin ye fɛn ye sa fɛn min na to musée bɛna taabolo kura ni tabiya kura ni baarakɛcogo kura min sɔrɔ o ka fisa musée ma kosɛbɛ sabula a bɛ dayɛlɛ ka kɛ ni diɲɛ musée baw ye baara in mana ban sa Mali yɛrɛ ka fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu dɔw bɛ yen u ma se ka bila hali bi u n'olu kɛnɛw fana sigi sa k'o minɛnw bɔ k'u dilan ka ɲɛ u bɛ se ka ye cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ nisɔndiya yɔrɔ olu fana bɛna kɛ a ko kɛrɛfɛla la ministre Mamu Dafe ye a yira sa ko nin ye fɛɛrɛ belebeleba ye fɛɛrɛ min na degunba ta ka bɔ jamana yɛrɛ kunna sabula min ye minɛnw bɛ bi na musée kɔnɔ olu mara yɔrɔ ko n'u labila yɔrɔ ko kun kɛlen don kamana gan ye ni nin yɔrɔ ninnu sera ka dilan ka dɔ fara a kan Dafe ko sa ko bɛna to ɲɛda kura bɛna di musée ma wa min ye denmisɛnw ye ale ni sifin tɔw bɛɛ lajɛlen na i ni dungo sɔrɔ musée ale kɔnɔna na Mali ale bɛ Abuzakaw fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ se ka yira sa ka fɔ ko min ye jamana 40 ye olu de bɛ yen baara bɛ ka tali kɛ sa ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se ka ɲɛsin maa ma minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye retraités ye fɛɛrɛ kura jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o la sa farafinna tɔgɔ la Mali ale kɔni de kɛlen don ka farafinna jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ in kan ye kosɛbɛ Isaka Kone ni ale ye sɛbɛnsansi directeur ale bɛ yen baara bɛna tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni di o taabolo kuraw ka kɛ ni dɛmɛ ta nasira ye hakilila falen-falenw fana ka se k'o sigi sen kan bɔlɔlɔ sira fɛ baara min bɛ se ka to sa lafiya yɛrɛ bɛ se ka don min ye nin jɛkulu ninnu ka baarakɛcogo la farafinna an fanfɛ bolo olu bɛɛ lajɛlen fɛ UEMOA ko ale ye juru mun don kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ka banque ye juru minnu don o juru kɔni janvier kalo ta ko juru sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ jamanaw la jamana minnu n'olu banque kɔni ye juru sarali sɔngɔ caya kosɛbɛ o fɔlɔ o ye Mali ye filanan min ka juru sarali o gɛlɛyara ka da o kan sa o kɛra min ye Senegali ye Burkina Faso Niger Côte d'Ivoire ale ni Guinée Bissau ni Togo olu de kɔni ka ko gɛlɛyara kosɛbɛ nka Benin ko ale ta fisayara ka tɛmɛ jamana tɔw ta kan Burkina Faso kaw fɛ kɔkan kibaruyaw na sira la sa an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye Burkina Faso ye tɔn minnu bɛ yen ni da kodɔnni sɛbɛn t'olu la sa n'olu ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye n'a bɛ fɔ olu ma ko association k'olu kɔni cili bɛ sen na hali bi minisiri min bɛ yen sa a y'a yira nin kalo tile 21 ko tɔnw bɛ yen tɔgɔ bɛ u la jamuw bɛ u la nka jabala t'u la u tɛ lajɛ kɛ o la sa tɔn 359 u y'a yira sa k'a fɔ ko olu tɛ ka fɔ ka baara wɛrɛ kɛ tuguni sariya kɔni y'a yira sa ko k'o tɔn bɔ yen pewu a y'a yira sa ko baara bɛ sen na sabula tɔn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ u bɛ se ka sinsin ka dɛmɛ cogo min na ka se ka baara ɲuman kɛ o ka fisa jama ka caya k'a sɔrɔ baara ale tɛ ka se ka sigi sen kan Burkina Faso ni Ala sɔnna ma u ka biennale ale bɛna daminɛ bobokaw fɛ yen min ye Burkina jamana kɔni ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ bobo nin waati in na kunungo capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ sera kɛnɛ kan ye min ye premier ministre ye Iritamba Jean Emmanuel Ouédraogo lasigidenw caman ba olu fana sera min ye ko in denfaya sa n'o y'u ka biennale ye o talen don ka di Ghana jamana ma AES jamanaw fana tɔgɔ la dɔgɔkun kan ka taa sigi ko in kɛnɛ ka bobokaw fɛ yen labɛnw kɔni bɛ sen na Burkinakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen labɛn yanni jamanaw ka se kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna sa kunungo min ye capitaine Ibrahim Traoré ale y'a ka mobili ta ka bɔ min ye Wagadugukaw fɛ yen k'i kunda bobo kan a taatɔ sira fɛ sa min ye kasobo min bɛ yen n'o ye kasoladen minnu bɛ ka baara kɛ bi ka sɛnɛw kɛ ka se ka baara wɛrɛw sigi sen kan a taara ɲɛdɔn o yɔrɔ la sabula a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na baara minnu bɛ yen ale yɛrɛ k'i ɲɛda kan a bɛ ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ani laɲini minnu fɔra n'a sɔrɔ olu bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ o la sa min ye Baporokaw fɛ yen olu ka kan min bɛ yen a taar'o lajɛ kasoladenw a n'olu yɛrɛ kuma ta ɲɔgɔn da ka hakilina falen-falenw kɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko kaso kɔrɔ tɛ ko diɲɛ wulila ye baara minnu bɛ yen n'u bɛ se k'o kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ wa kaba kɛnɛ fala ye tilema gere na kaba kɛnɛ de bɛ u bolo han guan ani nalafɛn tɔw o bɛɛ lajɛlen capitaine y'u fo k'a yira sa k'a fɔ ko u ka directeur ye k'u ye min daminɛ nin ye u ka dɔ fara a kan wa kasobo in fana baara min ni a musaka dira
k'a ser'u ma wa k'a sera ye k'a ye baara jumɛn kɛ a y'o lajɛ min kan ka fara a y'o fana lajɛ wa min ye kasoladenw ye fana a ye layidu ta u ye ko ni ala sɔnna a ma a na segin ka na ɲɛ da u kan ni u ka fɛnw u ko k'a ma s'o la ko u ye kaba kari ka d'a ma u ye kaba kari ka d'a ma min ye Ibrahim Traoré a ka sɔrɔ ka continuer ka taa Bobo ni ala sɔnna a ma a tɔ na an o da aw tulo kan Niger gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baɲumankɛtɔn mun b'u fɛ yen sa 2,900 ko olu kɔni ye o bɔ yen pewu olu ka lakodɔnni sɛbɛnw minɛ o la sabula a yira k'a fɔ ko 4,700 de tun b'u fɛ yen minnu bɛ baɲumankɛ baaraw kɛ ale ni cakɛda belebeleba minnu sigilen n'u ka jamana kɔnɔna na sabula nin waati in na a yira k'a fɔ k'u caman bɛ yen baaraw o tɛ ka taa o sira fɛ Senegalikaw fɛ yen sa maa 281 n'o ye Senegali jamanakuntigi kɔrɔw bɛ o la premier ministre kɔrɔw bɛ a la ministre kɔrɔw bɛ a la députés b'a la fasodenw ka tɔnjɛkulu b'a la olu jɛra ka sɛbɛn belebeleba dɔ tɛgɛnɔ bila k'a yira sa k'u bɛ Macky Sall ale senkɔrɔma don secrétaire général n'o ye Nations Unies o jɔyɔrɔ o ɲinini na Marokokaw fɛ yen u ye yɔrɔ kura mun kurumokari nin kalo in tile 13 n'o o ye Touro Mohamed Sise Fala ye k'a kɛlen don lajɛli yɔrɔ ye bi dɛ araba kɔnɔna na yɔrɔ in a kɔni ko n'a tini kana kabakolo sɔrɔ maaw bɛ t'u jɔ k'a filɛ de o k'a filɛ su ani tile k'a sɔrɔ baara bannen kɔfɛ kalo tile 13 a kun fɔra ko ka kalo kura kɔnɔ nka k'u m'o kɔnɔ tuguni koyi kabi maaw firila kan u ye baara daminɛ avril kalo ale tile 20 ka daw yɛlɛ maaw bɛ se ka cogo min na ka baara kɛ République démocratique du Congo kaw fɛ yen n'o ye RDC u y'a yira sa k'a fɔ ko ka maa jɔ k'i fa ko kabini a fɔra ko k'o kɔni bɔ u fɛ yen k'a kɛ si kaso ye ko dɔ bɛ ka fara kasoladen kan ka taa fɛ su ani tile san 2024 laɲini min kɛra ko yalama ko a bɛna to sen na wa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ jo sariya lafasali kɛ olu ko jɔli ka faga o si kaso olu tɛ nin si fɛ kaso bɛrɛlen o ka di bɛɛ lajɛlen ma nin waati na ka se ka u bila ka baara kɛ u yɛrɛ ye wa kasoladen minɛli k'a bila ten ko o ye pɛrɛti fu ye jamana ale yɛrɛ de ma Faransiikaw fɛ yen Faransi jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'u ka sɔrɔdasi kelen wɛrɛ fara tuguni Libankaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min tun bɛ sa ni ale kun joginna sibiri tɛmɛnen bingali senfɛ k'o fana ka kalifa minɛra a la u ka jamanakuntigi ale ye o ɲɛfɔ Autriche y'a yira kunungo ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sa k'a yira k'a fɔ ko Maroc k'ale ka Sahara lakodɔn ko ale yɛrɛ b'o kulu kɔnɔna na ani Marocains y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na Viennekaw fɛ yen k'a yira sa ko Maroc kɔni bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ ko o de da ka di Sahara la a ka to ten cogo la Allemagne gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko Irisilakaw bɛ sɔn ka gazi pétrole tɛmɛyɔrɔ dɔ bɛ yen na o bɛ Kazaskaw fɛ yen k'u bɛ sɔn ka o datugu n'u y'o datugu dɔrɔn ko kɔlɔlɔntan tɛ olu Allemagne ma sabula olu bɛ ka taji sɔrɔyɔrɔba de ye yen ye Allemagne gouvernement kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na sa ko nin bɛ ka kɛ ni kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient o kɔnɔna na ko kɔlɔlɔ de wulilen filɛ nin ye olu nɔfɛ nin ye koyi ko fo maaw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko Irisilakaw bɛ sɔn ka yɔrɔ in datugu mais kalo nata nka a ma datugu fɔlɔ Fala diɲɛ kɔnɔ tajugu gɛlɛ de bɛ yen koyi tajugu kɛlɛba de bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ na sira fɛ sisan Coupe d'Afrique san 2027 min kan ka labɛn jamana 3 fɛ Fala ye ko Kenya ni Uganda ko olu senama sumaya kafu ɲɛna de o la komi olu taa tɛ ka minɛ olu jiwoyo min kana taa ni dugu ye est ce que maa bɛ se ka taa Coupe d'Afrique labɛn ko kuma fɔ olu ye olu bɛ yɛrɛ ɲini de la fɔlɔ o la sa kafu ko komi u mɛnna u ma nɔbɔ ale yɛrɛ b'a fɛ ka fɛɛrɛ tigɛ sa ka taa ni Coupe d'Afrique ɲɛ Afrique du Sud kaw fɛ yen Tanzanie n'u ye baaraba kɛ ale y'a ka yɔrɔw labɛn k'a ka baaraw kɛ nka tɔ fila in olu senna sumayalen don ko in na halisa basikɛti ta na sira fɛ Fala ye ko ni ala sɔnna a ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen basikɛti cɛlakaw san 2031 ko bɛna na kɛ Faransikaw fɛ yen nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ɲɔgɔnna ka di Faransi ma a ka tariku la FIBA yɛrɛ fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ko in kɔni a bɛna kɛ Lille ale ni Lyon ni Paris yɛrɛ dugu kɔnɔna na k'a daminɛ août kalo tile 29 ka taa bila tile 10 septembre kalo tile 14 na dolati min na kɛ Faransi kɔnɔna na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'o o dira Faransi ma ale ka o labɛn n'o ye Coupe du monde de basket masculin a ye ministre min bɛ sifinw ka ko kunna ani farikolo ɲɛnajɛ ko kunna k'ale bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ dɔ sigi sen kan fɛɛrɛ kɛnɛ kura a bɛ kurumokari bi min ye n ka farikolo ɲɛnajɛ tariku k'a ɲɛfɔ maa mafalen minnu bɛ yen n'olu ye baara kɛ farikolo ɲɛnajɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ k'u wele ka na u ka tariku u yɛrɛ ye mun ye a la u ye gɛlɛya mun sɔrɔ u ye lafiya mun sɔrɔ fɛn minnu kɛr'u ye ani degun minnu yer'u ka baara la sa ka na o nakali denmisɛnninw ɲɛna yaasa u bɛ se ka kɛ misali ye cogo min u y'a yira sa ko farikolo ɲɛnajɛ kɔni taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ a la n'ala sɔnna a ma sa ko min ye baara in yɛrɛ bɛ kurumokari bi palais des pionniers ale kɔnɔna na
ko bɛɛ lajɛlen kan ka se k'i cɛsiri ka ye kɛnɛ in kan Sikasokaw fɛ yen a fɔ masa ko festival cycliste du Mamelon ale bɛna sigi sen kan, nka ɲinɛnen don tɔn bɛɛ lajɛlen fɛ sa nɛgɛsobolila 8 o de kan ka ye a kɛnɛ kan tulon in sibiridon don fédération malienne de cyclisme ale ka baara ye o ye. Muazu Sise ale n'a ka maaw ye baara ta kunungo min ye fédération ye sa bureau kura a y'a ka lajɛ fɔlɔ kɛ a ɲɛmaa tun bɛ Muazu yɛrɛ bolo kɛnɛ ka ye sa o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye secrétaire général ale kɛlen ka baaraw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ Muazu ma ale dayɛlɛ sa yaasa ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka na maa 21 min bɛ yen n'olu b'a ka bureau kɔnɔna na fɔlɔ olu de tɔgɔ filɛ nin ye Muazu Baba Sise ale ye président ye premier vice président o ye Basala Touré Ndoulatilakɔrɔ ye maître Famagan Dambele o ye deuxième vice président o ye Real ɲɛmaa ye général Ousmane Wele Diallo Ousmane Wele ale ye troisième vice président ye ale ye Buguni gouverneur fana ye maa min bɛ yen n'o dalen don o kan sa n'o ye commission kɔnɔna ye wariko o bɛ maa min bolo o ye Cheikh Umar Aidara ye Boubacar Dramé ale ye fédération yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ minnu ɲɔgɔndan minnu sigi sen kan n'o ye compétition ye Boubacar Dramé ale kan ka kɛ o ɲɛnabɔba ye ale de ye papier Fanyeri Jara yiriwali ale ni technique ko o ɲɛmaaya bɛ ale bolo arbitre kɔrɔ Koma Kulubali commission arbitre ale b'o kunna ale ni Badara Jalo ale ta ye statut ye ani joueur ka yɛlɛmali ko ale o ko b'ale bolo Ali Jawara min ye carré kɔnɔ ndolatiw ye ale ni tɔnjɛkulu ka ndolatiw o ɲɛmaaya bɛ ale bolo Dramane Kulubali Sifo ale kɔni ye denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ commission o ɲɛmaa ye Abdoulaye Aboubakry ni ale ta ye sariya kow ye min ye Samba Sulemani Kulubali dɔgɔtɔrɔ mun bɛ kɛnɛyako kunna ale ye o ɲɛmaa ye o commission ɲɛmaa ye Amadou Moussafu Diop DEFA communication fala ye ale ta ye sponsoring ni marketing ani télévision o y'ale dɔnfɛn ye Alassane Sulemani n'o ye l'essor directeur ba ye fala ye ale bɛ kunnafonidilaw ka commission kunna Ousmane Bagayogo Kɛlɛ Esad Malien ale ta ye sa tɔn kɔnɔmaw olu ka bɛn ni u ni maa wɛrɛw ka bɛn ale y'o ɲɛmaa ye Mamadou Namakɔrɔ Jalo ale kɔni ta ye sa farikolo ɲɛnajɛ wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu farikolo ɲɛnajɛ n'olu ni ndolati bɔlen olu sigili sen kan ale ye o ye min ye Fanta Ɲamele ye ndolati m'a kɛ ani a ka se ka k'a kɛcogo ɲuman na n'o o ye homologation ni fair play ye ale ye o ye colonel Mamadi n'u b'a wele ko Fani Jakite sécurité commission ale ye o ɲɛmaa ye Abdin Issa Sangare ale ye football professionnel ɲɛmaa ye min ye Jati Njayi La Njayi ale ye football féminin ɲɛmaa ye o la sa kɛnɛ ka ye sa farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ baara kan ka kɛ cogo min ɲɛmaaw sugandili kɔfɛ ani jɔyɔrɔko sɔrɔlen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ minnu kan ka kɛ Mali kɔnɔ Coupe du Mali ni ballontan tɔw y'u da don o kuma fana na équipe nationale bɛ cogo min na bi na k'o lajɛ sariya ko fana bɛ cogo min na musaka min bɛ yen o musaka bɛ dabolo jumɛn na u y'u da don o fana na Muazu ka sɔrɔ sa ka welewelema da bila bɛɛ lajɛlen ma u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa kalifa min kɛlen filɛ ninnu na o bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ baara a bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na san 4 ale kɔnɔna na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya mun dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do